mɔgɔ min ka ko bɛ ka tiɲɛ ka taa nin tɛ kɛ mɔgɔ min bɛ ka wuli ka taa dɛ mɔgɔ min ka ko bɛ ka segin kɔ a faamuyara nin tɛ k'a fɔ n'i y'a kɛ k'i bɛ sanu yɛrɛ sɔrɔ o tɛ dɛ min ka ko bɛ ka tiɲɛ ka taa tiɲɛni ka jɔ a ka tiɲɛni ka se ka jɔ mɔgɔw ka hakɛ to ventilo fagalen don an fɛ bi ka da kan lumière ko b'a la kosɛbɛ an ka panneau de branché bi panneau ko de don donc samiya fɛ bɛɛ bɛ tile ko cogo dɔn donc a bɛ faamu o de la an ye ventilo bɔ la pour que an ka se ka baara in kɛ ni ko bɛ ka tiɲɛ dɔ ka ko bɛ ka tiɲɛ ka taa a bɛ lilafi Quraysh sɛbɛn إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف أبي لله في قريش سبع ما بارك بندوني ما باس سبع شيء بيرو فلاسي رما سبع فلو أبي سيجري بلا لين فابي كورونا تقوم فلانا فلانا a bɛ lila fi Quraysh sɛbɛn siɲɛ 3 mɔgɔ min ka ko bɛ ka tiɲɛ ka taa fɔlɔ ayiwa k'an ka segin a kan an ko mɔgɔ min balimakɛ dɔ ko k'an ka kuma Ala jɔn kan Ala jɔn nafa ye mun ye a bɛ se ka mun de kɛ an ko mɔgɔ min ka ko bɛ ka tiɲɛ ka taa nin tɛ baara mɔgɔ min bɛ ka yɛlɛn dɛ min bɛ ka jigin ka taa misala salon magasin 7 tun b'a bolo ɲina a kɛra 5 ye san wɛrɛ peut-être a bɛ kɛ 4 ye a bɛ ka jigin ka taa de walasa jiginni kana se ka kɛ a ka segin a nɔ na ka yɛlɛ an bɛna Ala jɔn baara cogo min fɔ k'a kɛ ten mais i bɛ lila fi Quraysh sɛbɛn siɲɛ 70 sigiyɔrɔma 3 fɔlɔ i b'a sɛbɛn ka sikuru k'a la ka fɛn bɛɛ k'a la i n'a fɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ cogo min na filanan i b'a sɛbɛn sigiri dɔrɔn de b'a la yani tɔmin dɔrɔn de b'a la mais shakulu t'a la sabanan i b'a sɛbɛn simple ni ye 70 sigiyɔrɔma 3 ye n'i y'a dɔn i tɛ se k'o bɛɛ kɛ a kɛ 7 sigiyɔrɔma 3 ye a faamuyara i b'a kɛ 7 sigiyɔrɔma 3 ye o nasi taa Ala jɔn kuru 7 ɲini yiri foyi tɛ kala ni Ala jɔn tɛ Ala jɔn kuru 7 kala ko ka gɛlɛ i bolo cogo min na Ala jɔn ka maga cogo min na a ko bɛ maga i bolo nafolo tɛ tiɲɛ bilen tiɲɛni bɛ jɔ wa ni Ala sɔnna wariban tɛ s'i ma nka n bɛ min fɔ ka da kan dɔ bɛna fɔ karamɔgɔkɛ i ye fɛn dɔ kumana fɛ nin baara in ye parce que n yɛrɛ b'a fɛ n ka yɛlɛ sanfɛ n'i b'a fɛ yɛlɛ sanfɛ o tɛ nin ye dɛ n ko mɔgɔ min ka ko bɛ ka tiɲɛ misalala magasin 1 b'a bolo magasin 5 tun b'a bolo a bɛɛ banna a tɔ ye 2 dɔrɔn ye bi o 2 in yɛrɛ 1 bɛ nin ka dabila taa nin kɛ Ala k'an bɛ sababu ma i bɛ kɔ a la i bɛ kɔ a la i b'a ji min a bɛ ko tile 7 Ala k'an bɛ sababu ma ni Ala sɔnna an ye dalilu dɔ d'aw ma concours sira fɛ i b'a kelen kɛ baara ɲini sira fɛ an y'a concours bila voilà bon a kilisi kelen in dɛ i bɛ tila ka segin a kan ne y'a fɔ ye kilisi in bɛ fɛn camanba de kɛ kilisi min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko dugutigi fiyɛntɔ an karamɔgɔ an ka mɔgɔ dɔ k'an ma k'ale furumuso b'a kun bi ko Ala ni an sababu ne ko an ye mun de k'i ye a ko an ka dugutigi fiyɛntɔ sababu la ale muso tora a kun k'ale kɔni y'a ta kɛ o kɔni kilisilen a ma jate k'a la a y'a kɛ tulu la dɔrɔn Ala y'a ɲɛ a bolo donc dugutigi fiyɛntɔ n'i bɛ ka taa baara ɲini yɔrɔ la an ko a ma n k'a bɛ se ka kɛ ten Burukinabe y'a ta kɛ a n'a ka patron cɛ o wolola min na bɛɛ y'o ye n'i b'a fɛ baara yɔrɔ min k'i ta taa ko la et puis diplôme ma taa déposer a ɲini Ala fɛ to bisimila dugutigi fiyɛntɔ yɛlɛnna n'a sokɛ fiyɛntɔ kan siga diya ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ ne sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni nin baara yɔrɔ in kana fara ne ka diya nin baara yɔrɔ in ye i n'a fɔ sogobilen ne ka diya nin baara yɔrɔ in ye i n'a fɔ kɔkɔmananin ne ka diya baara yɔrɔ in ye i n'a fɔ den n'a ba ne ko Ala ne ko a kira i bɛ taa donc a karamɔgɔ bɛ se ka nin kɛ dɔw b'a fɔ ko karamɔgɔ a ye nin fɔ ko n'i bɛ taa dossier déposer wa sisan dun a caman bɛ déposer en ligne o tɛ yan papier tɛ taa bila o i yɛrɛ bɛ sigi téléphone na dɔrɔn i b'a déposer donc yanni i k'o kɛ dɛ nin kalan i ka sɔrɔ ka o baara in kɛ faamuyara inshallah
Kala. Donc ko ale ka juru de bi dɔ la o tigi de bannen don k'a ka juru sara. Non a ka don page kan. An ye juru sara fayida bila a ka ca. Awɔ. An y'a bila fo sigiyɔrɔma 3 ka ca. A banna i hakili b'a la kosɛbɛ. Ko est-ce que dɔw ko ɲininkali dɔ kɛ. An balimakɛ dɔ ko est-ce que sanji min minɛ k'o bɛ se ka kɛ ka fura ninnu labɛn wa. Fura jumɛn? Fura ko ta wa a kɛra fɛn. O de y'a ɲuman yɛrɛ ye o. Ji kɔni ji bɛɛ ye ji de ye o. Ji o ji bɔra sanji la ni fɛn 3 bɛ yen n'o ye ji diɲɛ ka n'o k'i ka fura la. Fɛn 3 n'o kelen y'i perdre la ji la ka ni dɔ wɛrɛ bɛ yen o ta i ka o to yen. O fɛn fɔlɔ ji min goût changera. I n'a fɔ sukaro kɛra ji min na i b'a ye a ɲɛ ka ɲi kasa t'a kɔ nka n'i y'a k'i da a ka timi ka n'o k'i ka fura kan ka n'o k'i ka magoɲɛ ji ye i n'a fɔ sariya yɛrɛ y'o bali hali ala ko baaraw la cogoya min na. Ji filanan ji n'a kasa perdira kɔrɔ e ye ji dɔ kasa b'a kɔ n'i y'a k'i da b'a ko parfum kasa de b'a kɔ mais a goût b'a cogoya la a ɲɛ b'a cogoya la mais parfum kasa b'a kɔ ka n'o ji nation k'i ka fura utiliser. A sabanan ye jumɛn ye o ye ji min ɲɛ yɛlɛma la misala bula kɛra ji min na walima safinɛ kɛra la ka n'o ji nation k'i ka fura kan sinon n'o bɔra la ji kɔni mana sɔrɔ cogo cogo a kɛra ngɔmi ji de ye a kɛra gilasi ji de ye a kɛra kɔgɔ ji de ye a kɛra baji de ye a kɛra kɔlɔn ji de ye a kɛra sanji de ye nin bɛɛ bɛ se ka kɛ ka mago ɲɛ o yɛrɛ de y'a ɲuman ye ala k'an bɛɛ sababu dɔw k'ale ale bɛ Algérie de quoi ko o ko nin ka gɛlɛn quoi ko ale dun mago b'a ka papier la parce que ko ordinateur tɛ ko ka papier ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min o tɛ sɔn ka ordinateur utiliser papier ko cogo di ma faamu kosɛbɛ ale ka papier ko de gɛlɛyalen don ale bɛ fɛ ka papier sɔrɔ papier sɔrɔ Algérie an ye surtout muluku baara cogo fɔ a k'o kɛ dɔrɔn k'u tɛ fɛ u ka k'u yɛrɛ sago ye quoi n'ala sɔnna dalilu yɛrɛ ala deli yɛrɛ kun ye o de ye mɔgɔw t'a fɛ min ka kɛ a ka kɛ ni ala sɔnna foyi tɛ se ka bali wala mɔgɔw k'u jantu yɛrɛ la min fɔ mɔgɔw ye kuma bɛɛ o y'a janto a yɛrɛ la mais kana bila hakili la ko foyi tɛ se ka kɛ ko nin ko in tɛ se ka kɛ ka d'a karisa bɛ yen o bɔ i kunkolo la pewu i ɲɛsin ala ma i ka ala deli walahi i k'a yira ala la ni ala ma kɛra a ka sɔn a ma ala b'a lajɛ a ka bɔ yen i mago ka dilan